Bamananw ko ten ko don o don banni cɛ ni ba juruma tɛ ba ta tiɲɛtɔla kɔni don bi waati ye an ta cogo ma ni o kɛra sababu ye ayiwa an sigilen bɛ yan ni waati in na n'o o kɛra wuladafɛla yɛrɛ foli ni waleɲumandɔn an b'o kɛ k'o di bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ nin ye a ka gafe kunnafoni kɔnɔ ko nin y'olu waatiw selen ni faamuya kɔni sɔrɔla kuma la an bɛ don sɛbɛn fɔlɔ min ma ɲɛkɔrɔ o de ye Soir de Bamako ye Soir de Bamako bɛ bɔ ko 5887 na bi a fɔra ko kuma min bɛ taa dugutigi bulon na a t'a kun bɔ dugutigiden o k'i kun da kogo la min ye diɲɛ kɛnɛ kan n'o ye keleya tɔnba min bɛ n'a bɛ fɔ ko Nations Unies bi i b'a ye Mali ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ b'u ɲɔrɔ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni Mali yɛrɛ premier ministre Abdoulaye Mayiga a yira k'a fɔ san 2021 n'a hakili b'a la dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ale ye malidenw ka se ka u ɲɔrɔ kuma mun b'u kun ni u kan cɛ caman bɛ mun fɔla dugudogo la ale taara kɛnɛninjɛ kan tiɲɛninjɛ k'a bɔ k'a bin bɛɛ lajɛlen ɲɛ wale ɲɛna o kɛra ka malidenw k'olu nisɔndiya an b'a dɔn nin waati kelen a bɛna ko ɲɔgɔnna si ye min ye Abdoulaye Mayiga ale ka tagali président ye yamaruya d'a ma k'a ka taa Mali tɔgɔla kuma Mali ɲɔrɔ kuma ni ka se ka t'o fɔ nin kɛnɛ belebele in kan a yira k'a fɔ an bɛ waati min na min ye Abdoulaye Mayiga wulikajɔ yɛrɛ kɔni kɛlen bɛ ayiwa a wulikajɔ ninnu a kun ye mun ye yaasa Mali ko a bɛ togoya di ɲininkali mun n'o olu bɛ yen nɔ ka se ka jaabiba di olu la an y'a fɔ ka bɛn ni waati ye waati min ni anw ka yɛrɛmahɔrɔnya an ko an t'o tɔnɔma da diɲɛ maa si den kelen ye ayiwa maa o maa ko n'i bɛ jɛ kɛ ni Mali ye n'i bɛ ko kɛ ni Mali ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw bɛ waati min kɔnɔ i b'i hakili to anw ka yɛrɛmahɔrɔnya o ni a ɲɔgɔnnasi caman o tɛmɛlen a yira k'a fɔ kɛnɛ in kan min ye farafinna ɲɛmaa caman olu yɛrɛ kɔni bɛna ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa Alassane Dramane Ouattara min ye a yira k'a fɔ tuguni o kɛlen na kunnafoni dɔw sɔrɔla ko ka bɛn ni n'o ye sini yɛrɛ y'an kɔrɔ n'o o bɛ bɛn arabadon ma septembre kalo tile 21 san 2022 ko kuma a bɛna di Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ma Alassane Dramane Ouattara a yira k'a fɔ kuma ninnu kɔni kɔnɔna la gɛlɛya min bɛ ani a ka jamana ni Mali cɛ bi an b'a dɔn wele kɔnɔna la da bɛna don la ayiwa i b'a ye o sira tigɛ kelen na min ye Mali yɛrɛ kɔni ɲɛmaaw ye ayiwa a yira k'a fɔ Côte d'Ivoire ye a ka ɲɛmaaw olu kɔni ye conseil dɔ sigi n'a bɛ fɔ min ma ko conseil national de sécurité o min kɛra ka bɛn n'u ka kɛlɛcɛ mun minɛlen bɛ n'o o bɛ bi 46 la bari ka d'a kan muso 3 olu kɔni kaana bilala a y'a yira nin senfɛ ka se ka maa kofɔlen ninnu k'olu bila ko wa ko hali falen Mali bɛ ka mun laɲini ko o si den kelen kɔni tɛ kɛ a yira nin conseil in senfɛ n'o ye farafinna tilebiyanfanfɛ tɔnw olu ka keleyatɔ min bɛ tilebiyanfanfɛ jamanaw a kɛtɔ bɛ kuma la olu ka keleyatɔ min bɛ n'o o ye CEDEAO ye ayiwa ko olu ka sigi cunne ka se ka o labɛn min laban bɛ jateminɛ kɛ ale ka kɛlɛcɛ mun minɛlen bɛ Mali la yaasa olu bɛ se ka bila cogoya min na nka an bɛ waati min na a yira k'a fɔ o baara ninnu bɛ sen na Faransi yɛrɛ fana b'a ka dogodogo la ani a ka taa ni ka segin min ye wele min bilala ale ma diɲɛ keleyatɔnba o kɛnɛ kan Mali yɛrɛ kɔni fɛ yaasa jaabi kana bɔ nin ko in na fasirikɛba ale ye Laya Jara ye anw ye min sama ka bɔ Soir de Bamako kɔnɔ ka bɔ ni Soir de Bamako ye an bɛ don min fasiri min bɛ n'an m'an tɛgɛ dɔw ka fɔlɔ ale ye Info Matin ale b'i da don kuma jumɛn na min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Allemagne finitigilakaw minnu ni olu bɛ MINUSMA n'o ye diɲɛ keleyatɔnba u ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ anw fɛ yan nɔ Allemagne jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka lasigiden min bɛ ni ale ye a bɛ fɔ min ma ko chef der Speak Matthias Gebor tɔgɔ in a ka gɛlɛn nka ale kɔni bɛ nin waati min na a ye laseli kɛ dɔgɔkun yɛrɛ kɔni tɛmɛlen na olu ka wulikajɔ min ni a bɛ bɔ u ka pankuru olu ka taa ni ka segin na n'a bɛ fɔ min ye opération de reconnaissance ye pour la mission de l'ONU o min n'o bɛ ka kɛ Mali la yan nɔ an bɛ waati min na Allemagne kɔni ye kuma wɛrɛ fɔ tuguni u bɛ taa u bɛ na diɲɛ don o don waati bɛɛ kalo tɛmɛlenw na an y'a mɛn k'a fɔ ko u y'u ka taa ni ka segin ko o jɔ ayiwa a bɔra mun na u yɛrɛ de b'o dɔn nka bi anw tulo bɛ mun na tuguni olu ka taa ni ka segin ka finitigiw k'olu donni ani baara min n'a bɛ fɔ min ma opération de reconnaissance k'an bɛ waati min na ko olu y'o bɛɛ lajɛlen jɔ a ko tɔw ma kɛ kotigi bɔɲɛnkan yɛrɛ faga wa
kami domina Faransi kɔni o gɛnna pewu Allemagne kɔni ye a sinɛ k'o de kɛ Mali yɛrɛ kɔni ye an bɛ waati min na bari laɲini ye jumɛn ye ko min bɛ tali kɛ olu ka taa ni ka segin yamaruya min n'o kan ka di olu ma ko Mali bɛ waati min na ko yamaruya kɔni ma di olu ma ko o kama olu b'u ka taa ni ka segin jɔ min ye u ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ u ka kɛlɛkɛcɛw ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma ale yɛrɛ kɔni fana y'i da don kuma la ko u bɛ ka jateminɛ kɛ taa ni ka segin u bɛ ka finitigi jɛman dɔw nka u ko Wagneru don a ko in a digilen bɛ olu la ten saw kuma bɛɛ n'a fɔra ko Irisi kɛlɛkɛcɛw olu bɛ Mali la ayiwa Alimanw kɔni olu da bɛ jɔ fɛn min fɔlɔ la o de ye Wagner ko kuma ye ayiwa ko u bɛ taa ni ka segin min na olu kɛrɛfɛ n'o ye Gawo jamana kan Gawo mara kan ayiwa u bɛ baara minnu na yen nɔ k'u kɔni bɛ ka jateminɛw kɔni boli u kan nka bi an bɛ waati min na u ka taa ni ka segin k'a kɔni jɔlen bɛ bari ka d'a kan yamaruya min n'o olu ka kan k'a sɔrɔ ayiwa min bɛ tali kɛ u ka taa ni ka segin na ko o yamaruya o ma don olu ma nka min ye ka se ka kɛlɛkɛcɛw falen falen dɔ bɛ taa dɔ bɛ na ni o ye rotation ye o baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen olu bɛ sen na o ma jɔ fasiri a bɔra min ye info matin kɔnɔ a sɛbɛnna fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ info matin k'o bila ka nin ye indépendant ye a bɛ fɔ min ma indépendant an bɛ ale ta ale b'i da don jumɛn na bi an bɛ waati min na ko gɛlɛya halisa a tɔ an ka mɔnɔ bɔ min n'a bɛ Asongo ka bɛn ni n'o ye kari su yɛrɛ n'o ye dimanche o tɛmɛlen Tim Ama ni ale yɛrɛ bɛ Asongo mara fɛ Gawo kɔnɔ a yira k'a fɔ ko maa fila cɛ ni muso ayiwa min ye banbaciw ye olu kɔni ye busan de guwa olu la bari ka d'a kan k'u ye ninnu minɛ min ye ayiwa cɛ ni musoya la ka sɔrɔ ni o tɛ sariya yɛrɛ kɔni kɔnɔ bi ko olu ka sariya o de bɛ nin yɔrɔ kofɔlen kan ayiwa i b'a ye k'a fɔ u ye maa kofɔlen ninnu ka se ka olu bugɔ bari ka d'a kan ko u ye den sɔrɔ den min n'a ma sɔrɔ furu kɔnɔ o ko o kɛra faderiguan ye ka ɲɛsin maa kofɔlen ninnu ma n'o ye banbaciw ye o kama maa kofɔlen ninnu u y'o olu kɔni bugɔ n'i hakili b'a la waati tɛmɛlenw na i b'a ye k'a fɔ nin walejugu ni talen bɛ maa kofɔlen ninnu fɛ n'o ye banbaciw ye ka se ka jamanaden nanamasumalenw ka se k'olu sɛgɛrɛ nin yɔrɔ kelen na hali a ma tɛmɛ kalo dama dɔ kan nin yɔrɔ kelen na i b'a ye k'a fɔ u ye denmisɛnnin fitinin dɔw k'olu fana minɛ k'olu bugɔ ayiwa min ni a bɛ tali kɛ nin n'a ɲɔgɔnna siw la nka min ye ka se ka t'u yɛrɛ kɛnɛya hali u ma sɔn k'o yamaruya yɛrɛ fana d'u ma u ka t'u yɛrɛ furakɛ ayiwa min bɛ tali kɛ tuguni san kelen a b'o o ɲɔgɔnna si bɔ min n'o bɛ tali kɛ san 2021 na i b'a ye u ye maa dɔw fana minɛ ka se ka busannamisɛn k'olu gangɔ olu la ko olu bɛ wale la wale min n'a bɛ tali kɛ siratigɛ la maaw ɲɛ o kama olu ye ni maa kofɔlen ninnu ka se ka busamisɛn guwa olu la fasirikɛ b'a ye Job anw ye min sama ka bɔ indépendant kɔnɔ halisa ka to ni indépendant ye maa dɔ ni hakili b'a la waati tɛmɛlenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko cité BMS fo ka taa se min ye waati tɛmɛlenw na Tabakɔrɔ Kalabankoro ka taa se Sirakɔrɔ Negetana ma ani cité BMS n'a hakili b'a la wulikajɔ dɔw kɛra maa kodɔnbali dɔw fɛ yen nɔ ni ka taa bin maaw kan tilegan dere fɛ u n'u bolofɛnw ka se ka o tarakiw la cogoya min na diyagoya Mali finitigiw k'u fo k'u waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisilakaw mun ye Sirakɔrɔ Negetana ale polisilakaw ye ka bɛn ni septembre kalo tile 19 kunun ankɔrɔ tɛnɛndon polisi ninnu ka wulikajɔ o de kɛra sababu ye maa minnu n'olu taara bin maaw n'u bolofɛnw kan an ye yɔrɔ minnu kofɔ n'o ye Kalabankoro Sirakɔrɔ fo ka taa se cité BMS o yɛrɛ yɔrɔ kofɔlen ma ayiwa ko tɛgɛ yɛrɛ kɔni kɛra nin denmisɛn kofɔlen ninnu na tɛgɛ kɛr'u kan o ma bɔ u ye zolen da ka taa sɔrɔ f'u fɛ yen u y se yen nɔ fɛn min yɛra denmisɛnw bolo o de ye PMU ye n'a bɛ fɔ ko pistolet mitrailleur a tɔ kelen o ye jumɛn ye a bɛ fɔ min ma PA pistolet automatique ale ni a chargeur min ni marifakisɛ caman baden o de tun bɛ denmisɛn ninnu kɔni bolo an bɛ waati min na o kɔni u bɛ n'o ye fanga tigilamɔgɔw ka bolo kan an b'a dɔn nin laban kɔni olu bisimila minɛ yɔrɔ a bɛna kɛ min ye Bamako kasobonba ye n b'a fɔ ala ka nin ko ninnu min bɛ k'an ka jamana kan ala ka jisuma kɛ nin ko ninnu fura ye ayiwa ni ne fana bɛna dan sigi an ka bi kunnafoni sɔrɔlenw na min n'an ye olu bɔ gafew kɔnɔna la ayiwa i b'a ye k'a fɔ min ye gafe sɛbɛnbagaw olu ka maguwan nanzarakan na anw b'o de ta ka se ka o yɛlɛma bamanankan na min ye kunnafoni ye k'a di bɛɛ lajɛlen ma nin baara in ye dogo don ye tɛnɛ ka na bila fɔ juma la nka an y'a fɔ kuma dɔw la taa ni ka segin a bɛ don gɛlɛya la o b'a to waatiw anw bɛ fɔ olu kɔ dɔɔni
nka an bɛ hakɛto ɲini k'o kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ja ninnu halisa ka se ka u cari diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka kunnafoni sɔrɔ n b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wasalamu